kɛnɛ sigilen ye VOA ka kunnafoni turukalaw kan Kayatu Traoré an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye a y'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan mars kalo tile 3 san 2000 ani mars kalo tile 2 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan Mali jamana ko a tɛna sɔn a ka danatigɛli kan duniya kiliya tɔnba kɔnɔna na ka yamaruyali la Faransi jamana fɛ ayiwa an bɛna kuma o kan an bɛ tila tuguni ka mɔgɔ dɔw ta minnu ye a taabolo dɔnbaga lajɛw ye u bɛna ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ye a kan n'a sɔrɔ a kow kɔlɔlɔ a n'a nafaw a bɛ se ka kɛ min ye Mali jamana kan ka tɛmɛ ne kunnafoni ye o fana sira kelen nin kan furancɛ fanga ye kangari gɛlɛn gosi a baarakɛɲɔgɔn jamana caman fana ye ka kɛɲɛ ni Bamaci kɔrɔ marifati kɔrɔ ninnu ka marifata ko kura ye ko kura ayiwa u ye a yira k'a fɔ ko u ka u hakili to u koɲɛw la ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan nin kunnafoni jɛmukan in kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan. Ka segin tuguni ko kura ka foli ani tanu lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan na Kayatu Traoré de kumakan filɛ nin ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mali ko ka Mali kɔkanko kotigi ale ye laseli gafe dɔ bila min kɔnɔ a ye a jira k'a fɔ ko Mali jamana ka danatigɛlikanw duniya keleya tɔnba kɔnɔna na ka tɛmɛ Faransi fɛ yamaruya la ko Mali tɛna sɔn o taabolow ma Modibo Danbele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Sɛbɛnfura y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ni nin hakilila in ye bɛ ka kuma a tɔgɔ la duniya jamanaw ka keleya tɔnba fɛrɛkɛnɛ ka lahala a b'o minɛ ka bɔ Faransi bolo kungo o kungo ni ale kumakan bɛ taa fɔ duniya jamanaw ka keleya tɔnba Conseil de sécurité ale la Mali tɔgɔ la Job ni ale ye Mali jamana ka kɛnɛma kow ɲɛnabɔbaga o ɲɛmɔgɔ ye hakilijigi kɛ nin sɛbɛnfura in kɔnɔna la ko kabi Mali tɔgɔ sɛbɛnna duniya jamanaw ka keleya tɔnba fɛrɛkɛnɛ kan ni u ka résolution 2085 taara san 2012 wagati la ko Faransi de kɛra Mali ka kuma latɛmɛna ye Mali kunkanko bɛɛ la ni kɛnɛ in kan ye hakililaw la i n'a fɔ fɛn fɛn sɛbɛnfura fɛn fɛn kan ka ta ou bien résolution fɛn fɛn kan ka tila fo ka taa se MINUSMA. Ayiwa ka tɛmɛ ne halisa an ka kunnafoni ye ka kɛɲɛ ne ni kunnafoni kelen nin ye n'o ye Mali jamana ka banni ye k'a ka kumakanw la yamaruyali tɛmɛ Faransi jamana fɛ Mohamed Touré ale ye ɲininkali tɛŋunen kɛ Dr Amadou Konate la Amadou Konate ale ye hakɛ sariyaw kalanfa ye Mali sanfɛ kalanso kɔnɔna na ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn. I ye ɲininkali min tɛŋuna n bɛ min dɔn a la ɲɛ b'a la Conseil de sécurité n'o ye jɛma ka tɔnba komi ni a ɲɛsilen bɛ lakana ni bɛn sabatili ma diɲɛ kɔnɔ Conseil de sécurité taabolo de b'a la ni baaracogo de b'a la a ka baaracogo dɔw la jamana matigiba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni u ye 5 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis Russie Chine Angleterre ani France olu de ye ni Conseil de sécurité ma dumuni ye maa minnu bɛ yen kuda ye n'u le b'a yamaruyabaw ta donc u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan dɔw don ka da u bɛɛ n'u ka dɔntaw kan an'u ka fɛɛrɛko tɛmɛnenw kɛcogo kan diɲɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔ bɛ min dɔn o la dɔ in t'o dɔn o la a dɔw sigilen bɛ kabiri n'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta kabiri tubabuw donni an fɛ yan an bɛnbaw sigi donc depuis o waati ninnu na o waati ninnu kow bɛɛ ta en compte o kama i b'a ye fɛn o fɛn ni a bɛ misaliyala Afrique jamana minnu bɛ anglais fɔ Nigeria filɛ Ghana filɛ Afrique du Sud filɛ ni koko bɛ olu kun kan i bɛ taa sɔrɔ Angleterre wala États-Unis olu de bɛ olu dɛmɛ k'u ka hakilinataw lase o so in kɔnɔ munna bawo Ghana de la ka coloniser ale de la ka kɔnɔ Angleterre ka jɔnya minɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Nigeria fana bɛ o cogo la donc i ni maa minnu jɛra depuis san 100 ani kɔ et puis n'u b'u ka kan fɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ min dɔn i kan tɔw t'o dɔn i kan o de y'a to fɛn fɛn ye dilan kɛ Angleterre ka colonie ka tɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ n'olu kungo bɛ fɔ Conseil de sécurité la Angleterre de bɛ fɛn ninnu sɛbɛn o nɔgɔya k'u ye awa fɛn o fɛn fana bɛ Amérique kɛrɛfɛdugu kun kan Amérique latine filɛ n'olu kungo kan ka fɔ Conseil de sécurité la i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ kɛ États-Unis de b'o fɔ bon min ye
Europe de l'Est fan fɔlɔ ye n'o ye Russie jamana fan fɔlɔ ye fo kana se sisan ma i bɛ taa sɔrɔ Russie fana bɛ olu ka kungo caman sɛbɛw yɛrɛ u ye k'o lase ni lajɛrɛ so in ma n'o ye Conseil de sécurité ye o de don o cogo kelen de la Faransi ale tun bɛ minnu dilan ka kɛ koloni ye ka tɛmɛ minnu tun dilan ka mara fɛ ka tɛmɛ n'u olu kan hɔrɔnya ale de tun bɛ olu fana ka laɲini caman sɛbɛn k'o lase ni Conseil de sécurité in kɔnɔ donc bɛnkan de don ni jamana matigiba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Nka ni duniya kɛlɛyantɔ ka lakana jamakulu ni sɔnna Mali ka laɲini ma a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye Faransi jɔyɔrɔ la nin tɔnba kɔnɔna na ka ɲɛsin ayiwa i n'a fɔ jamana minnu ye Mali ye ani dɔwɛrɛw u ka ɲiningalikow la jateɲini na. An ka minisiri ye yamara min bɔ sisan an ka hakɛ don parce que olu bɛ ka nin min kɛ a bɛ kɛ an ka jɛ de ye donc n'an ko an t'a la a ka kan Faransi sen ka bɔ a la parce que diyagoya tɛ an ka tɛmɛ Faransi fɛ donc ne kɔni bolo Conseil de sécurité bi sɔn a ma voilà bi sɔn parce que n'a banna man taara bɛna kɛ cogo min na parce que an yɛrɛ tun ka nin kɛ a mɛnna o parce que bi y'a to ani Faransi bolo bara ɲɔgɔn bolo baara ɲɔgɔn fan fɛ donc ni ka kɛ a mɛnna o kɔrɔ ni an kun wɛrɛ b'an dala an yɛrɛ b'an ka région labɛn ka taa ni maa wɛrɛ min ka d'an ye an b'a don ma ka taa lase foyi t'a bali an k'o kɛ nka a bɛ wolo gɛlɛya la dɛ an kana sigi ko gɛlɛya tɛ bɔ a la gɛlɛya bɛ bɔ a la dɛ. Mali furancɛfaga ɲɛmaaw ye kangari gɛlɛn gosi u baarakɛɲɔgɔn jamanaw ka kulu a n'a kulu ye ka kɛɲɛ ni dankarili ye bɛnkan u ni Mali kɔrɔnfɛ marifa bamaci kɔrɔw minnu tun kɛlen bɛ ka marifa ta ayiwa n'u ye bɛnkan ma u ni Mali yɛrɛ jamana cɛ u y'a fɔ k'u bɛ marifa bila awa ko olu ka marifa tali la ko kura tuguni k'a fɔ k'u bɛ laɲini dɔw sabati. Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka a lamɛn. Colonel Major Ismaël Wage n'o ye Sorasi kulu ka fangatigi dɔ ye sɛbɛn barikama ci Algérie jamana kɔkan minisiri Ramtan Lamara ma kɔsan na n'a ka jamana bɛ ka diɲɛ delili cɛsiriw ɲɛ minɛ walasa ka jamana min bɛ wele ko Algérie o waleya o ye min bolonɔ bila san 2015 la o bataki kɔnɔ AFP ye min sɔrɔ arabadon Wage ye bɛnkan ni bolonɔ bilalibaga dɔ jalaki n'o ye Azawad ka jɛkulu ye yɛrɛ mara farankali ani danfara jɛkulu ye walasa ka bɛnkan ni tiɲɛ siɲɛ caman na a ye ɲiningali kɛ fana diɲɛ cɛsiriba minnu bɛ bɛnkan ni waleyali dɛmɛ olu ka danaya kan n'olu ye duniya keleyantɔn farafina keleyantɔn ani jamana wɛrɛw ka jɛɲɔgɔn ye Algérie ka ɲɛmɔgɔya kɔrɔ fanga hali n'a bɛ to a cɛsirilen don bɛnkan ni waleyali hakilitigɛ la a bɛna jalaki o jalaki bɔ a yɛrɛ ma n'o b'a o kɔlɔlɔw la Wage yo lasomi février kalo o tile 24 bataki kɔnɔ sema ka kumalasela dɔ ma sɔn a ka kuma ma. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Orange Mali ye dɔ fara ka Orange Money fɛrɛw kan latɛmɛsiraw kan ni 200 ani dɔɔni ɲɔgɔn na ye Mariam Kuyate VOA Bambara ka lasɛlikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma kan an ka lamɛn. Kunu araba ni kunnafoni tuna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ wari min n'a ma ci ɲɔgɔn ma n'an ko a ma ko Orange Money yɛlɛma damadɔw don la wari bilali sɔngɔn kan Fanta Kante Orange barakɛla don a bɛ ɲɛfɔli kan ye ni yɛlɛma taabolow la. Changement kɛra k'a daminɛ 0 la ka taa bila fo 1000 francs na o fɛrɛ de transfert n'i b'a ci mɔgɔ ma o ye 10 francs de bɛ tigɛ ka bɔ i kun de 1001 à 20000 fɔlɔ la o ye 50 francs sisan o kɛra 75 francs ainsi de suite o fɛrɛw yɛlɛmara o cogoya la sisan fɛrɛ de retrait 1% de kun bɛ kɛ fɛrɛ de retrait bɛɛ ye mais o fɛnɛ yɛlɛmara k'a daminɛ 0 la k'a bila 4999 la tant que a ma se 1000 ma o fɛrɛ de retrait kɛra dɔrɔmɛ 10 ye parce que clients b'u plaint ni minnu taara k'u bɛ taa 400 ou bien 200 retrait kɛ dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 4 wari misɛn tɛ sɔrɔ o de la o kɛra da kelen Orange y'a kɛ dɔrɔmɛ 10 ye sisan k'a daminɛ 5000 la ou 1 million o fɛrɛ b'a nɔ la toujours 1%. Ka kɛɲɛ ni Orange ka ni yɛlɛmaw ye a ka client caman y'u ka nisɔngoya yira. Ne tɔgɔ Dima Kɔntawo ne ye Orange ka client fidèle ye kunu ne wulilen ne y'u ka message sɔrɔ n kun u ko dɔ bɛna fara wari cili sɔngɔ kan ne yɛrɛ kɔni fɛ a tɛ kɛ ten ni décision sugu bɛ ta a bɛ mɔgɔw la kunnafoni a b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye 1000 ni e ko k'i bɛ 1000 ci sisan 50 ou bien dɔrɔmɛ 10 ou bien 20 bɛ tigɛ ka bɔ 1000 in na est ce que a b'a tigi arranger a tigi ye wari sɔrɔ cogo min est ce que aw b'a dɔn donc Orange ka nin lawale in u bɛ wari de fara u kun u bɛ wari bɔ an fantanw kun. Ne tɔgɔ Kureshi Sise ne ye journaliste ye Mali Tribune na an bɛ Orange consommer ma diya mɔgɔ si ye puisque wagati dɔ de kun kɛra
concurrent dɔ de kun nana fɛn na Orange ka baarakɛminɛn ɲɔgɔnna kun b'o bolo n'o ye Orange Money ɲɔgɔnna ye donc o de kun y'a to caman bɔra a la bon an bɛ se k'a fɔ ko concurrent i b'a fɔ ko tununa sisan Orange bɛ fɛ ka segin a nɔkɔrɔ la ou bien ka tɛmɛ a nɔkɔrɔ kan bon n'a kɔni ko tora tan mɔgɔ kɔni mun bɛ service di ma nɔgɔya la mɔgɔ bɛ taa o de fɛ. Kajali Jabate, association 17 millions de consommateurs o ɲɛmaaba do Mali kɔnɔ a ka fɔla ko Orange ye yɛlɛma min don a ka baara la k'a ma kɛ sariya kɔnɔ. Mali ye sariya ta en 2015 portant protection du consommateur. Bon, au sariya in kɔnɔna la n'i y'a lajɛ consommateur ka droit à l'information o de bɛ komi o violé la nin yɔrɔ in na quoi parce que normalement si il doit y avoir une augmentation de prix a kan ka kɛ de façon concertée, c'est-à-dire min b'a motiver o kan ka ɲɛfɔ autorités ɲɛna i n'a fɔ AMRTP ka ɲɛfɔ association de consommateurs ɲɛna bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ a la mais k'a ta directement k'a appliquer sans que an k'a dɔn min don o ka gɛlɛn dɔɔni quoi. Walasa ka se ka ni yɛlɛmaw kun dɔ Orange fɛ an y'a laɲini ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ka siège min bɛ ACI 2000 kɔnɔ o ɲɛma fɛ nka an ma se k'a lasɔrɔ ɲɔgɔn ye ba kan ka kɛ a ko la sini association des consommateurs ani Mali nɛgɛjuru baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Kada lakanabaliya kan u ka mara kɔnɔna na nara gouverneur colonel major Amara Doumbia ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko dansigi kɛra bolifɛn senanima filaw ani senanima sabatigiw bɛɛ lajɛlen na u ka mara kɔnɔna na. Modibo Keita VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ nara bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni lakanabaliya walakatali ye marabolo ɲɛmaa ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan min bɛ tali kɛ bolifɛnw bolili o bɛ se ka dabila cogo min su lɛrɛ waati dɔw mana se bolifɛn sen filaw ani sen sabaw olu bɛ se ka jɔ cogoya min na sufɛ nɛgɛ kaɲa 7 waati ni o ye 19 heures minnu bɛ tali kɛ mobiliw kan olu bɛ se ka jɔ nɛgɛ kaɲa 21 waati ka kɛ ni nin hakilina ninnu ye a fɛla maa caman fɛ nka o bɛɛ n'a ta dɔw fana fɛla ko tɛ nɛgɛ kulubali ale bolo nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ kɔnɔ hakilina ye mun ye y'a faamu bala vraiment a ɲana yɛrɛ de comment dire 19h à 6h du matin vraiment a ɲana vraiment parce que n'a kɛra ten sisan y'a faamu la tɛgɛ bɛ se ka da mɔgɔ minnu kan kosɛbɛ o ye ne ka jate ye. Amadi Bɔrɛ ale ye sifinnaka ye ale y'a jira k'a fɔ kɔni sifinnakaw ni Ala sɔnna ma olu bɛ u dɛmɛ a bɔliyali la. U ye décision mun ta nin ye gouverneur ye décision mun ta ɲana yɛrɛ walayi an kɔni on soutient l'armée donc an b'u dɛmɛ quoi. Tedu Dibasi ale yɛrɛ fana ye sifinnaka ye ale hakilina la waati in ka surun kosɛbɛ u ka lajɛ u ka dɔɔni fara kan min b'a to maa minnu bɛ jigin ka bɔ baarakɛyɔrɔ la olu bɛ se ka se so cogoya min na. U k'a kɛ 20 heures ou 21 heures parce que 19 heures mɔgɔw ma jigin ka bɔ sugu la fɔlɔ o temps in ka surun dɔɔni pour moi u ka essayer ka temps in avancer dɔɔni ka bila au moins hali 21 heures la mɔgɔw b'u ka précaution ta disposition ta k'o makɔnɔ. Marabolo ɲɛmaa yɛrɛ colonel major Amara Doumbia a y'a jira k'a fɔ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye anw yɛrɛw bɛ se ka lakana cogoya min na o kama u bɛ fɛɛrɛ caman sigi sen kan i n'a fɔ bolifɛnw jɔli o fɛɛrɛw ani fɛɛrɛ wɛrɛw min bɛ tali kɛ lakana sabatibaw yɛrɛw ka wulikajɔw kan. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. Ka kɛɲɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye dansigi kɛra France Afrique la Faransi jamana kɛra farafina jamanaw ka baarakɛɲɔgɔn lakɛɲɛni ye awa farafina jamanaw k'u kana bilalen don sisan ka u ka baarakɛɲɔgɔn lasugandi ni laseli ninnu kɛra Emmanuel Macron fɛ alamisadon na a ka tile 4 taama sen fɛ farafina camancɛ fanfɛ bolow fɛ a ye min daminɛ Gabon na yɔrɔ min na a kan ka tɔnsigiba kɛnɛ dayɛlɛ kɛ kungow lakanaliw kan farafina gun kan. Mɔgɔ 210 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛna u ni na kabini tile 24 nin kɔnɔna na Las Anod Somali jamana kan u ka sigida min na a tigɛlen don ka bɔ u ka jamana yɛrɛ tɔ la bamanciw fɛ ni kɛlɛba fitinɛjuguba wulila milice loyalu olu ni force indépendantiste olu ni ɲɔgɔn cɛla la u ka Mogadiscio maire ka laseli la. Secrétaire d'État américain n'o ye l'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko a ye laɲini kɛ Irisiw ka kɔkanko kotigi Sergei Lavrov fɛ k'u ka dansigi kɛ u ka binkani na Ukraine jamana kan ni laseli ninnu kɛra u ka duniya sebagatigiw ka ɲɔgɔn yeba kɛnɛ kan n'a bɛ wele ko G20 Inde jamana kan.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko nin y'an sigilen ka don an ka jɛmukan kun filanan kɔnɔna la. Awa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na. Wagadugukaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan. Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99.9 kan. Gawukaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan. Tuntu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan. Koro Baɲangara an bɛ sɔrɔ radio Orona kan n'o bɛ minɛ fiɲɛ turukala 93.2 kan. Ni minnu fana bɛ fɛ ka an lamɛn nin waati na a bɛ se k'a sɔgɔ an ka bɔlɔlɔ siraw la. An ka bɔlɔlɔ siraba n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube kan directement na nin waati in na. Awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye. Halisa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Emmanuel Macron ye ale bɛ a ka taama nin na a y'a boloda n'a bolo sigira k'a sera arabadon na Gabonkaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min na a ka kan ka tɔnsigi kɛnɛba dayɛlɛ kungobaw olu ka lakanaliw kan. Ayiwa waati la a yirala k'a fɔ ko Faransi mangoya bɛ ala ka boli a kan farafina jamanaw fɛ. Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Faransi jamanatigi Emmanuel Macron sera Libreville Gabon jamana faaba kɔnɔ wulafɛyan fan fɛ. A tilenna o waati kelen na k'i kunda masajigiso kan n'o ye présidence ye. Surafana dun dɔ kɛra ani Gabon jamanatigi Ali Bongo ni ɲɔgɔn cɛ min laseliw kɛra AFP ka kunnafonidila dɔ fɛ. Ntɛnɛndon a ka farafina gunkana taama siɲɛ 18 sen fɛ kabiri a sigira fanga kunna san 2017 waatiw. Jamanatigi Macron ye a lase k'a to parikaw fɛ yen wulikajɔ hakilina minnu talen don a fɛ san 4 natɔ ninnu kɔnɔ ka taa Faransi jamana ka teriya siraw ma ani farafina gunkan jamanaw cɛ. A y'a lase o sen fɛ k'a ye hakilina kura dɔw sɔrɔ min dɔ bɛ tali kɛ farafina gunkana jamanaden dɔw minnu bɛɛ lajɛlen bannen don Faransi jamana ka baara ɲɔgɔnyaw ma k'a jigi b'a kan teriya sira kuraw olu ka dayɛlɛ min bɛna damakɛɲɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ bonya kɔnɔna la Faransi jamana ani farafina gunkana cɛ. Notre histoire commune ici au Gabon, ne nous le cachons pas, c'est aussi celle de la France-Afrique. Et cet âge de la France-Afrique est bien révolu. A y'a lase fɛnɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ a ka kɛlɛkɛcɛw la minnu dagalen don farafina gunkana jamana caman kan nin y'a san 10 ye walasa ka se ka jihadi kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Sahel marabolo jamanaw kɔnɔ. Jamana minnu ni Faransi jamana ni tun donnen don ka kɛ i n'a fɔ tiɲɛ ka taa ka marabaga jamana ninnu ma. Min ɲɛda yɛlɛmana an bɛ don min na komi bi farafina gunkana jamana denmisɛn sifunw fɛ ni taabolo ani hakilina kura wɛrɛw ye ko k'u ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sigi min bɛ wele ko indépendance. Macron kɔni ye a yɛrɛ surunna don n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye politiki na sira fɛ. Décider d'une stratégie nouvelle pour l'ensemble de nos bases en Afrique. Ka hakilina sigi kumaw fɔ k'a fɔ k'a ka taama kun kelen min b'a la o ye lajɛrɛba min ni a bɛna kɛ Faransi jamana ani Gabon jamana cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka kungodaw lakanali kan minnu bɛ ka taa bassin du Congo fan fɛ yɔrɔ min jatilen don bi i n'a fɔ diɲɛ fogofogo dugukolo sanfɛ Faransi masayaso Élysée ka fɔ la. Sur une reformulation des besoins et nous avons eu l'occasion d'en parler hier avec le président, le ministre. An balimaw ani yan tuma Tunisie jamana ka jɛkulu caman o ni baɲumankɛ tɔnw ye koniya kumaw ni ya woloma wulili jalaki ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsi mɔgɔw ma minnu bɔra Sahara woroduguyan fɛ don laban ninnu na jamana kɔnɔtala 300 ni kɔ minɛna ka datu ani ka bila kiritigɛsow bolo kɔrɔ. Aw hakilina ye mun ye Sahara woroduguyan fan mɔgɔw minɛ cogo kan Maghreb jamanaw na? Aw fɛla Sahara woroduguyan fan jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun kɛ nin gɛlɛya nin ɲɛkɔrɔ? Aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la ni sibiri don a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa ni jamukan kana fɔ kɔ dɛ. Kada fitnɛ min kan n'a ɲɛsina farafina jamanadenw ma Tunisie jamana kan u ka faso jama fɛ. Boubacar Sidibe ne kalanden do Tunisie ale bɛ kunnafoni di kɛ Modibo Dembélé ma a taabolow kan an k'u ka masala lamɛn. Des instructions ont été données pour enclencher les opérations de retour. Bon, an
an bɛ waati min na bi don tɛmɛnenw na ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ mais bi yɔrɔ kalmenen don kosɛbɛ mais kɔsa in na février kalo tile 27 o ye dangarikan ka étudiant na o y'a jɔni mais bi kɔni a fɛra kosɛbɛ mais o kɛra yɔrɔ min na a kɛra bivière ani capitale ka jan dɔɔni a bɛ kilo 60 bɔ a n'u cɛ mais bi yɛrɛ sɔgɔmada fɛ ne n'a kumana a ka fisa kosɛbɛ. Farafina jamanaden tɔ minnu bɛ olu fɛnɛ ka koɲa bɛ cogo di? Bon farafina jamanaden minnu bɛ yan Laginɛ kɔni ye avion dɔ bila ka na olu ka mɔgɔ dɔw ta ka taa kunu u ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ na mun nɔfɛ ani Côte d'Ivoire fana bɛ k'u préparer jamana wɛrɛw Gabon fana bɛ k'u préparer olu bɛɛ bɛ ka u ka mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka segin ka taa n'u ye u ka dugu la. Mais nin bɛɛ bɛ sen na maliden minnu fɛnɛ bɛ u bɛ fɛ ka to yen wa walima u bɛ fɛ ka segin ka na Mali kɔnɔna la ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka mun de kɛ? Mali jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka lasigiden min bɛ yan komi n y'a fɔ an ka ɲininkan kɔrɔlen na n'u ye communiqué kɛ maa o maa bɛ fɛ ka segin ka taa i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn maa caman de y'a tɔgɔ sɛbɛn mais kalandenw b'o la baarakɛlaw b'o la f'an bɛ yɔrɔ min na bi décision foyi ma fɔ aw ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko wayi ko avion bɛ na sini ou bien a bɛ na sini kɛnɛ décision jumɛn de taara an tɛ foyi kalama. A ye jamana faamaw ɲininka u ye jaabi jumɛn fɔ aw ye? Hali sɔgɔmada in na an ka président n'o ye Modibo Daɲɔn ye a ye laseli kɛ a ko k'a min kumana donc mais o ma décision laban f'u ye ko don jumɛn de avion bɛ na ou bien mɔgɔ hakɛ jumɛn de bɛ yen min bɛ se ka taa. Mɔgɔ hakɛ joli y'a tɔgɔ sɛbɛn? Minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛ taa maa 150 la n'a ma t'o sanfɛ dɛ 160 ɲɔgɔn. Tunisie yɛrɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka mun de kɛ pour que aw yɛrɛ bɛ se ka makaran? Fɔlɔfɔlɔ la minɛli caman tun bɛ kɛ mais tile filanin na an y'a kɔlɔsi o tɛ ka kɛ tugun quoi et puis l'académie fan fɛ kɔsa in na chaque o ye tunisien dɔ yɛrɛ minɛ k'o y'a essayé ka politique saharienne dɔ fana agressé mais o y'o yɛrɛ minɛ tunisien yɛrɛ y'o minɛ je pense que justice bɛ k'a ka baara kɛ. I bɛ fɛ k'a fɔ ko Tunisie jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka wuli ka dankari minnu bɛ fɛ ka dankari dunanw na wa? I bɛ fɛ k'o de fɔ? Kosɛbɛ o de k'o daminɛ bi o daminɛna maa o maa n'i bɛ fɛ ka dankari kɛ dunan na bi Tunisie jamana ɲɛmaaw o ko i ni fangatigiw de b'a la a b'i ni de cɛ. Basketi sanfɛcɛlu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Yurugu kɛlɛlibagakulu ka tɔnsigi daminɛna Bamakɔ n'a kɛnɛ sigira bi alamisa in na Memorial Modibo Keyita la Mohamed Touré ale ye Mumun Gindo ɲininka Mumun Gindo ye OCLEI ɲɛmɔgɔ ye an k'u ka masala lamɛn. Sifinaka mun ka kulun be n'u ko ale ma ko communauté de lutte contre les pratiques de la corruption u n'u dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Canada projet d'appui n'o ye l'UCG ye u ye u ka dɔgɔkun kelen baara ka ɲɛsin dunkojuguya o kɛlɛli ma Mali kɔnɔ o baaraw kolonbo kari Mumuni Gindo n'ale ye OCLEI ɲama ye ale tun bɛ yen ale kɔni y'a da se sifinakaw u jɔyɔrɔ ma dunkojuguya o kɛlɛli la. Jateminɛ dɔ de kɛra san 2016 projet dɔ fɛ ne tɔgɔ ko JIPREC 2016 n'i ye Mali sifina musoman ni cɛman 6 olu hakilina ɲɛnama t'u la ka ɲɛsin olu ma o kɔrɔ k'a fɔ ko olu fana n'u ye occasion sɔrɔ u fana b'a kɛ. Mariam Jama Sanogo n'ale ye nin kulu in kɔni a ɲamaba ye ale y'a yira k'a fɔ ko dunkojuguya a kɔlɔlɔ a ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw ani musow kan. Hali denmisɛnninw yɛrɛ u b'a fɔ ma ko sifilakaw donc a kɔlɔlɔ caman de bɛ se olu ma kɛnɛya ko ta sira fɛ aw fɔ minnu b'a to yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Ale ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ mun kɔni ye Mumuni Gindo ye OCLEI ɲamaba ale fana y'a yira k'a fɔ sifinakaw a ka kan u ka wuli k'u jɔ. O de kama anw ka jateminɛ na sifinakaw de kan ka se ka wuli ka giringajɔ kɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ni yurugu ka se ka kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni baara bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna la Bamako, Kayi, Kulikoro fo ka taa bila Mali sigida wɛrɛw la ale baara fanba o na kɛ jayiraw ani kumalasigiw ye kumalasigi minnu senfɛ dunkojuguya a kɔlɔlɔ a na fɔ maaw ye yaasa halisa u k'u cɛsiri a kɛlɛli fɛ. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la,
ka bɔ Bamako. farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ Siaka Tarawele bolo. Sirantolanta buna gun kan farafina gun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN U17 farafina gun sirantolanta ɲɔgɔn danba min bɛ denmisɛnlakaw kofɔ cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 17 kan ɲina san 2023 ta bɛ tan Algérie jamana kan k'a daminɛ avril kalo nata tile 29 k'a kuncɛ mai kalo nata tile 19 san 2023 in na CAN U17 ɲɔgɔndanw bɛ tan a jamanaw dantigɛlen filɛ Algérie jatigi Sénégal, Congo, Somalie, Nigeria, Zambie, Maroc, Afrique du Sud, Cameroun, Mali, Soudan du Sud, ani Burkina Faso, Congo, Somalie, groupe B kɔnɔ Nigeria, Maroc, Afrique du Sud, Zambie a kɛnɛ kan. O de la kafu farafinagun sirantolanta ɲɛmayaso ye sɛbɛn bɔ k'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u k'u tɔgɔw sɛbɛn minnu b'a fɛ k'a ye Algérie CAN U17 kɛnɛ kan. A bɛ fɔ o tɔgɔ sɛbɛn ma accréditation o tɔgɔ sɛbɛnw bɛ kuncɛ ni marisi kalo in tile 20 nata jamana 12 ninnu na jamana 4 minnu mana se demi-finale la olu bɛna u ni yɔrɔ ta farafina tɔgɔ la Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan n'o ye ɲɔgɔndanba ye min bɛ diɲɛ. Ayiwa an balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni dɔw la aw kana taa an ka l'Amérique ka hakilina dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ na bila a la sisan jɛmukan in labɛnna Sɛki Ture fɛ laseliw kɛra ne Kɛyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ameriki ye fɛrɛ tigɛ walasa ka dankari wɛrɛw kɛ talibanw na sisan walima minnu tun bɛ talibanw na lakanajɛkulu minnu tɛ jamana ye ani mɔgɔ wɛrɛ minnu dalenba la ko olu de bɛ musow ni bogotiginiw degun Afghanistan jamana la walima k'u sen don o la. Denbaya kɔnɔmɔgɔw fana bɛ se ka kɛ ni o visa dantigɛliw ye n'o ye jamana doni sɛbɛn. Baw ye musow bali ka don foroba o ni yɛrɛ ye sanfɛ kalanso la ani ka baara kɛ jɛkulu la minnu tɛ jamana fan ka tɔn ye ani ka dɔ fara talibanw ka fɛrɛw kɔrɔw kan minnu ye camancɛ kalanso datugu bogotiginiw ye ani ka dan sigi musow ni bogotiginiw ka se ka u sen don Afghanistan jamana ni sɔrɔko la. Nin latigɛ sababu fɛ talibanw y'a jira tuguni k'u to janto Afghanistan jamanadenw ka ɲɛta la. Ameriki ɲɛso ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Fɔlɔ talibanw ka walew ye Afghanistan bogotigini musomani 1,000,000 ni kɔ wajibiya minnu si bɛ lakɔlila ka bɔ kalanso kɔnɔ tɛmɛ ka jamana ka sɔrɔ ko ni adamadenya gɛlɛya jugura ka ban. Secrétaire Blinken ka fɔ la musow ni bogotiginiw ka kalan ɲuman lakana ani bɛɛjɛ fanga ni baarakɛla sendoni nafa ka bon sɔrɔ yiriwali n'a barika bonyana ka bɛnbaliya dɔgɔya ani ka basigi ladoni sabati. A ye lasɔmini kɛ ko talibanw tɛ se ka diɲɛ jamanaw ka bonya n'u ka dɛmɛ makɔnɔ dɔsariya n'u ka hɔrɔnya jɔnjɔn bonya musow ni bogotiginiw fana sen bɛ o la. An bɛ ka taa fɛ ka jɛkafɔ kɛ ni jɛɲɔgɔn ye diɲɛ fan bɛɛ fɛrɛw dɔ kan min b'a jira k'a jɛya talibanw na k'u ka walew bɛna musakabaw lase u ma ka sira datugu walasa ka jɛɲɔgɔnya sabati ni diɲɛ jamanaw cɛ. Secrétaire Blinken y'o fɔ. Tiɲɛna Nicola Hills min ye Ameriki jamana ka lasigiden kɔrɔsigi ye duniya kelen tɔnba la o ka sɔrɔ ko ni sigida ko tɔnba la o y'a fɔ ko talibanw ka latigɛ ye dɛmɛ nafama dili bali ka ban waati min kɛra funteni nɛnɛba ni sɔrɔko gɛlɛya waati. An bɛna taa fɛ ka dɛmɛ don musow ka baarakɛlaw sendoni nafama na dɛmɛ dicogo bɛɛ la Afghanistan jamana kɔnɔ ani ka se ka don jamanadenw minnu ka dɔgɔ kosɛbɛ olu sɔrɔli dafalen lakanalen ani min tɛ baliya la musow ni bogotiginiw fana sen bɛ o la. Secrétaire Blinken y'a fɔ ko Ameriki jamana jɔlen bɛ Afghanistan jamanadenw fɛ wa a cɛsirilen don hali bi ka seko bɛɛ kɛ walasa ka Afghanistan jamana bɛɛ ka hadamaden ani jɔsariyaw n'u ka hɔrɔnya jɔnjɔn bonya ani ka taa ɲɛ hali musow ni bogotiginiw. Nin tun ye sɛbɛnnikɛlan ani hakilinaw ye min tun bɛ Ameriki jamana fanga ka miiriyaw jira. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.